رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبلما أمبي أو فوكا ولي نماندو أو منو سولين بي أنا شريف لا جبران إنسان في جمانين كونو جمانين كوكا أمبي الله سبحانه وتعالى دلي يا ربي أنفلني هرما كل منا فسمانتيا منو بالا يا ربي على كومين عني jurumu yafa munun bala alaka an jurumu yafa sununu a don cogoya ɲuman alaka o nɔgɔya an ye a musakaw alaka o nɔgɔya an silamɛw bɛɛ lajɛlen ye. aw bisimila aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi sango san sunkalo kɔnɔna na ka wuli ka se an ka dɔnnikɛlaw ma walasa fasamantiya minnu bɛ sunko la ani fasamantiya minnu bɛ kɛ sunkalo kɔnɔna na ka se ka u ta k'o lase aw ma aw ka se ka o nafa bɔ o hukumu kɔnɔna na bi an wulila ka se an ka karamɔgɔba ani an ka imamu n'o ye Sheikh Usman Salih Traore maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔna na an n'a bɛna jɛ ka kuma min kan o ye sunkalo kɔnɔna na alikuranɛ nafa ani alikuranɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ min b'a la sunkalo kɔnɔna na. Yani an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye an b'a fɔ an karamɔgɔ i ni ɲɔgɔn tuma e bisimila an ka jamukan kɛnɛ kɔnɔ n'o ye spécial Ramadani. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu sallama wa baraka ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ame Allahu ta'ala tanu ala mun nabe wati hɛrɛmaw di jɔnw ma walasa ko jurumu yafa walasa ko ka darajaw kɔrɔta walasa ka niyɔrɔba dɔ ma a ka samantiyaw la o waati hɛrɛma belebeleba dɔ ye sunkalo kalo ye kisi ani nɛma mo ye ni ka kɛ ala ka cidenba kan n'a ka so dunkew a n'a ka sahaba sanumaw ani maa mun mana tugu la ni baara ɲuman kɛli ye kuma o kuma mu ni sunkalo kalo bɛ taa ka segin la an kunna Alahu taala ka diɲɛ kɔnɔna la. An bɛ badenw bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na ka ala deli kaloba mun n'an b'a kɔnɔ timɛ ko ɲuman ala ka nɔgɔya an ye. Ala k'an kɛ ala batobaga ɲumanw cɛla kɔnɔna la. Jɔn minnu bɛ ala ka hinɛ sɔrɔ ka ala ka yafa sɔrɔ ka kan hɔrɔnya sɔrɔ a kɔnɔ ka bɔ tasuma donni ma ma ala deli ala k'an sɔrɔ olu maaw cɛla. Ala k'an dɛmɛ baara kɛli la baara mun b'an kɛ k'o sɔrɔ. Ala k'an dɛmɛ baara toli la baara mun n'o toli b'an kɛ k'o sɔrɔ. Aw bisimila ni Alahu taala ka jɛ ye. An karamɔgɔ bisimila kan diyara an ye kosɛbɛ. An wulila ka se ma bi an ka ɲininkali fɔlɔ o de ye mun de y'a to sunkalo kɔnɔna na kuranɛ taara ka kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ ayiwa sunkalo kalo ye mun de kosɔn. Alikuranɛ ye Alahu taala ka kumakan ye. Dɔnnikɛlaw ko k'a fɔ ko danfara mun bɛ alikuranɛ ni kumatɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ye danfara mun bɛ ala yɛrɛ ni a ka danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Siga t'a la ala n'a ka danfɛnw tɛ suma ɲɔgɔn na. O cogoya kelen fana na alikuranɛ kumakan ani kumakan wɛrɛ tɛ suma ɲɔgɔn na o cogo kelen na. O b'a jira k'a fɔ ko kuranɛ in ye ala ka kumakan kɔrɔ talen ye. Dalilu minnu bɛ yen n'o b'o sabati o ka ca. Alahu taala ka kumakan kelen bɛ yen an b'an wasa don o dɔrɔn na. Ala yɛrɛ ye kuranɛ bonya jira kumakan mun kɔnɔna la. Alahu taala ko suratul waqi'a kɔnɔna la a y'i kali ko fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. K'ale Alahu taala b'i kali dolo sigiyɔrɔw la ka tila k'a fɔ k'a d'a kan wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim ayi wa innahu laqasamun 'azimun law ta'lamun. Ko nin kalli mun filɛ ni ala y'a kɛ ko wallahi kalliba don n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'aw b'a dɔn. A ye nin kalli in fɔ ala yɛrɛ y'i kali ka tila k'a fɔ kalli in ye kalliba ye. Kalli kɛla ka mun de sabati innahu laqur'anun karim. Ko ni alikuranɛ ye kuranɛ ye mun b'a la ni kuranɛba don ala yɛrɛ ye kalila nin na. Ala y'i kali ka fɛn mun bonya jira siga t'a la o fɛn ni fɛn foyi man kan. Ni o fɛn ni fɛn foyi man kan o fɛn ka kan ka bila minɛn de kɔnɔ minɛn mun ye minɛnba ye. O fɛn ka kan ka di ciden de ma ciden mun ye cidenba ye. O de kama Alahu taala ye sugantili kɛ. A ye sugantili kɛ cogoya jumɛn na? Sankalo la so mun bɛ yen n'o ka bon ni so bɛɛ ye Alahu taala ye kuranɛ jigi k'a bila o kɔnɔ Lailatul Qadri su fɛ. Kelen.
a tilala k'a kɛ su mun kɔnɔ o su fana de ka bon ni su bɛɛ n'o ye Laylatul Qadri kɔrɔna dafalen jigila o la. Mɛlɛkɛ mun bɛ yen n'o de ka bon ni Ala ka mɛlɛkɛ bɛɛ ye o ye Jibirila ye. Ala ye kɔrɔna di Jibirila de ma, a ye Jibirila mun mankutu alikɔrɔna kɔnɔna la yɔrɔ caman na n'o dɔ ye suratu Takwir kɔnɔna ye. Ala ye a mankutu k'a fɔ ko jɔyɔrɔbatigi don ale Alahu Taala yɔrɔ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen, a ye alikɔrɔna jigin ciden mun kan n'o ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. O ciden de fana ka bon ni Ala ka ciden bɛɛ ye, an bɛɛ bɛnnen don o kan. O ye fɛn fɛn mun n'o sabatilen n'o ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. Ale mun y'a fɔ ko ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, bunadamaden bɛɛ ka ɲɛma ko ale Alakira de ye o ye. Ni kuma in fɔli ko waso tɛ, kira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam. O b'a jira k'a fɔ ko adamadenw bɛɛ ka ɲɛma don, wa adamadenw cɛla cidenw b'o cɛla, nabi ɲumanw b'o cɛla. O kɔrɔ de ye k'a fɔ nabi ɲumanw ka ɲɛma don, cidenw fana ka ɲɛma don. Alahu Taala ye kɔrɔna in jigi o de kan. O cogo kelen fana la, kɔrɔna jiginna dugumakolo mun na n'o de ye Makan dugukolo ye, o de ka di Alahu Taala ye ka tɛmɛ dugukolo bɛɛ lajɛlen kan. Alakira ka kumakan b'o la sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun na ni Makankaw y'a labɔ, a sela Makan so kɔfɛ a y'i jɔ ka Makan dugu lajɛ. A ko ne b'a dɔn e de ye dugukolo ye mun ka di Ala ye ka tɛmɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ kan. Ko n'a tun ma kɛ k'a fɔ ko i ka maaw ye labɔ, ko foyi tun tɛ n bɔ i kɔnɔ. Alakira nin fɔ sallallahu alaihi wasallam. O b'a jira k'a fɔ ko dugukolo de ka di Ala ye ka tɛmɛ dugukolo bɛɛ kan. O cogo kelen fana la, kalo mun ni Alahu Taala bɛ kɔrɔna jigin a kɔnɔ, diyagoya don kalo fana kan ka ye kaloba ye. O la n'i ye nin nasiraw lajɛ, a jiginna sankolo so mun kɔnɔna la n'o ye Beitul Izza ye, ka tila k'a di mɛlɛkɛ mun ma ka na, a kɛla su mun kɔnɔna la, a jiginna dugumakolo mun kan, a jiginna ciden mun kan, nin bɛɛ de ka bon. A ka kan wajibi la fana, a ka jigin kalo kɔnɔna la, kalo mun fana b'a la n'o ye kaloba ye. O de ye sunkalo kalo ye. Ala yɛrɛ y'o sabati alikɔrɔna kɔnɔna la ko shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ko sunkalo kalo mun ne alikɔrɔna jiginna a kɔnɔna la. N'i y'a lajɛ, dɔ farala sunkalo kalo yɛrɛ bonya kan ni alikɔrɔna sababu ye. Ka d'a kan Alahu Taala ma kalo si tɔgɔ fɔ alikɔrɔna kɔnɔna la kalo jɛ fɔli la, a tɔgɔ jɛlen fɔli la fo sunkalo kalo dɔrɔn na. N'i ye suratu Tawba kɔnɔna lajɛ, Alahu Taala ko inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, ko san kalo jate da Ala yɔrɔ kalo 12 don. Kalo 4 b'a la mun ye lahɔrɔma kalo ye, nka a ma détail di. Kalo kelen pe mun bɛ yen ni Ala y'a tɔgɔ fɔ alikɔrɔna kɔnɔna la, o ye sunkalo kalo dɔrɔn ye. Munna o kalo kelen pe in tɔgɔ fɔra alikɔrɔna kɔnɔna la? Ka d'a kan kɔrɔna yɛrɛ jiginni kibaru o fɔla aya in kɔnɔna la. Ko shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran. Sunkalo kalo mun ni Alahu Taala ye kɔrɔna jigin a kɔnɔna la. O de kama dɔnnikɛlaw ko sunkalo ye kaloba ye, nka dɔ farala bonya kan, Ala y'a kɛrɛnkɛrɛnni mun kɛ ka alikɔrɔna jigin a kɔnɔna la, dɔ farala bonya kan ka bɔ kalo tɔw cɛla tuguni, Ala ye a tɔgɔ fɔli mun kɛ a tɔgɔ jɛ alikɔrɔna kɔnɔna la, k'a sɔrɔ Ala ma san kalo si tɔgɔ fɔ alikɔrɔna kɔnɔna la. Mun y'a to fɔla? Ka d'a kan kɔrɔna jiginni mun kɛla a kɔnɔna la. O de kama alikɔrɔna jiginni sunkalo kalo kɔnɔ, o ye bonya dafa sira de ye, i n'a fɔ n ye sira minnu di ka na. Kɔrɔna jiginna k'a bila so mun kɔnɔ, su mun kɔnɔna lo, a jiginna mɛlɛkɛ mun ka sira fɛ, a dila ciden mun ma, a jiginna dugumakolo mun sanfɛ. N'i y'a lajɛ nin bɛɛ ye belebelew de ye, o la a ka kan a bɛ jigin kalo mun fana kɔnɔ, kalo ka kɛ kaloba ye. Ni kalo in kɛla kaloba ye, ale yɛrɛ ye kumakanba ye, a bɛ tila ka dɔ fara kalo in bonya tɔ kan. O de kosɔn kalo in tɔgɔ fɔla alikɔrɔna kɔnɔna la tan nin cogo la, ko shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sunkalo kalo mun n'Alahu Taala ye kɔrɔna jigin a kɔnɔna la. An bɛ Ala deli halisa Ala k'an kɛ kɔrɔna bonya dɔnbagaw cɛla jango ni kaloba in kɔnɔ. An karamɔgɔ, an y'o faamuya kosɛbɛ. An ka ɲininkali filanan, an bɛ fɛ k'a dɔn sunkalo kalo yɛrɛ kɔnɔna na, an sunnen kɔfɛ kuranɛkalan minnu n'an b'a kɛ mun bɛ kɛ misiri kɔnɔna na ni an bɛ mun kɛ ayiwa du kɔnɔnaw la, yalima fasamantiya jumɛnw b'a la? Sunkalo kalo yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma, dɔ bɛ fara jɔnw ka baara ɲumanw sara kan. Alakira ka kumakanw b'o la sallallahu alaihi wasallam. Baara ɲuman mun bɛ n'i y'a kɛ sunkalo kɔfɛ, n'i kan ka baraji 10 sɔrɔ a la, n'i y'o kɛ sunkalo kɔnɔna la, i bɛ baraji 100 caman de sɔrɔ a la. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an, ko an ka alikɔrɔna kalan, ko an k'a dɔn lahara jɔ don na,
alkorona bɛ na k'a kɛ sunnal donna ye an bolo ko an ka alkorona kalan an k'a dɔn k'a fɔ aya kelen mun n'an m'o kalan alkorona kɔnɔna la ala bɛ baraji 10 di an ma a la nin ye waati wɛrɛw ye mun tɛ sunkalo ye n'i ko bi o ye baraji 10 ye si baraji 10 mi baraji 10 bismi o ye baraji 30 ye n'i y'a ye n'i tɛ sunkalo kɔnɔna la nka n'i bɛ sunkalo kɔnɔna la sunkalo samantiya o bɛ tila ka dɔ fara alkorona sara kan Alahu Taala yɔrɔ ka alkorona kalan sunkalo kɔnɔna la o ye fɛn mun ni a lasulu talen don ka bɔ alakira yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam ka d'a kan Bukhari b'a langali anw ye k'a minɛ ka bɔ Abdullah ibn Abbas yɔrɔ ala ma jɛn'a ma Abdullah ibn Abbas ko alakira tun kɛra sallallahu alaihi wasallam sunkalo don o don su mɛlɛkɛ Jibrila bɛ na o bɛ jɛ ka alkorona kalan ɲɔgɔn fɛ ka taa sunkalo daminɛ la fo ka taa sunkalo fori mɛlɛkɛ Jibrila bɛ jigin alakira kan sallallahu alaihi wasallam o bɛ jɛ ka alkorona kalan ɲɔgɔn fɛ k'a kɔsegi ka a kɔrɔ walawala ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn bilasira k'a faamuyaw di ɲɔgɔn ma ko alakira sallallahu alaihi wasallam a fatula san mun na a jiginna siɲɛ 2 de ka na alkorona kalan alakira sallallahu alaihi wasallam n'i ye nin lajɛ ala ka mɛlɛkɛ Jibrila ci ka bɔ sanfɛ ka jigin ka na alakira ma dugumakolo sanfɛ sallallahu alaihi wasallam ko ka jɛ ka alkorona kalan sunkalo sufɛlaw la siga foyi t'a la o b'a jira k'a fɔ ko jaga alkorona kalan samantiya b'a la sunkalo fɛ n'o tɛ a tun b'a to a ka jigin kalo wɛrɛ kɔnɔna la mun tɛ sunkalo kalo ye nka n'i y'a ye ala y'a kɛrɛnkɛrɛnya k'a jigin o jigin kun ye fɔlɔ ka anw yɛrɛ lakala k'a jira n na k'a fɔ nin kalo mun filɛ nin ye a ka kan an k'an dɔgɔ don a la ni alkorona kalanni ye nin 2 de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o de kama dɔnnikɛla dɔw ko ka kumakan kɔnɔna la ko ni niminɛ mɛlɛkɛ nana ka na hadamaden ni minɛ ko Alahu Taala bɛ yamaru d'a ma ala b'a fɔ a ye ko i natɔ filɛ ala ka jɔn mun ni minɛli la yani i ka ni minɛ fɔlɔ n bɛ fɛ i ka a sen sumu n'a y'a sɔrɔ su jɔli nɔ b'a sen na 1 n bɛ fɛ i ka a dusukun sumu n'a y'a sɔrɔ ni Alahu Taala ka alkorona bɛ a dusukun na ni su jɔli sɔrɔla ye alkorona sɔrɔla ye a b'a fɔ ko a da sumu n'a y'a sɔrɔ ni sun fana bɛ a da la maa mun bɛ jɔ a sen kan 1 alkorona fana b'a dusukun na 2 a kɛlen don k'i yɛrɛ minɛ ni sun donni ye ko ne nin sɔrɔla jɔn mun yɔrɔ k'o kɔrɔ ye k'a fɔ k'alikiyama jɔ don na sunnaldola ɲuman b'i bolo o la n'i ye nin lajɛ alakira ka kumakan mɛn sallallahu alaihi wasallam a ko alkorona ye sunnaldola ye 1 sun fana ye sunnaldola ye lahara jɔ don na ko alkorona bɛ na alikiyama jɔ don na k'a b'a fɔ ko ala ne y'i ka jɔn karisa bari sufɛ sunɔgɔ ɲuman ma o kama ala mi deli i ka yafa ma k'a mago to sun fana bɛ na ala ma ala ne y'i ka jɔn karisa bali dumuni ma tile fɛ n y'a bali a ni dɔngɔn labaarali ma i ye mun ladaga ye tile fɛ ala ne b'i deli i ka sunnaldo k'a ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam nin 2 tɛ taa ɲɔgɔn dalajɛ jɔn si kan o bɛɛ lajɛlen ala ka fɛn ba ye o bɛɛ ka ala deli ko ala yafa karisa ma fo ala k'o ka sunnaldo minɛ o la nin mun filɛ nin sun ni korona nɔrɔli ɲɔgɔn na nin ye a sira dɔ ye a 2 bɛɛ ye sunnaldola ye alikiyama jɔ don na jɔn ye n'a sɔrɔla maa mun bolo i k'a dɔn k'a fɔ i ka ko bɛ dafa alkorona kalanni sunkalo kɔnɔna la baraji bɛ sɔrɔ a la ka caya cogo mun na ani a 2 bɛɛ ye sunnaldola ye jɔn bolo alikiyama jɔ don na cogoya mun na nin bɛɛ kɔfɛ fɛn wɛrɛ fana bɛ yen tuguni sun o bɛ hadamaden dusukun saniya ni hadamaden dusukun saniya la a bɛ kɛ sababu ye k'a to Alahu Taala ka kumakan i mago bɛ jɔ ala kuma bɛɛ lajɛlen na o de kama Uthman bin Affan ka kumakan dɔ bɛ yen a ko law tahurat qulubuna ma shabi'at min kalami rabbina law tahurat qulubuna ko n'an dusukun saniyala ka jɛya ma shabi'at min kalami rabbina ko dusukun tɛ fa an ma ala ka kumakan na n'i y'a lajɛ ala ye sun di an ma walasa an ka se ka an dusukun saniya ni ala ye sun d'an ma walasa ka dusukun saniya ne dusukun saniyala
a mago bɛ fɛn mun na k'a kɔnɔ lafa ni o ye Alahu Taala ka alikɔrɔna de ye. O de kama a ka kan sunbaatɔ k'i mago don Alahu Taala ka alikɔrɔna la walasa i ka kɛ Alakira ladigibaga ye sallallahu alaihi wasallam. Kira mun n'a ni Jibirila tun bɛ alikɔrɔna kalan k'a lamɛn ɲɔgɔn bolo fo k'a fori sunkalo kɔnɔna la. A ka kan sunbaatɔ k'a mago don alikɔrɔna la walasa a ka solinalidola 2 sɔrɔ lahara jɔ don na. Solinalidola mun ni a kelen kelen bɛɛ bɛ wasa kɛ. N'i y'o 2 sɔrɔ alhamdulillah o kɔrɔ ye k'a fɔ k'i ka ko ɲɛna i bolo. Sunbaatɔ kan ka mago don alikɔrɔna la walasa a k'a dusukun lafa ni Alahu Taala ka kumakan ye. Ka d'a kan ne dusukun saniyala ni sun donni ye a mago bɛ fɛn mun na o ye Alahu Taala ka alikɔrɔna de ye. O de kama a ka kan an ka mago don alikɔrɔna la ka i mago don a la walasa ka baraji camanba fana sɔrɔ Alahu Taala yɔrɔ. A durusilen don maa mun bolo e b'i mago don a la n'i ka durusi sabatili ye. O cogoya kelen na a durusilen tɛ maa mun bolo e b'i mago don a la ni a kalanni ko ɲuman ye. Jango an bɛ waati mun na comme sisan Alahu Taala ka nɛɛma bonyana jɔnw kan ka siraw di an ma sira mun n'an bɛ se ka nafa sɔrɔ alikɔrɔna la hali n'a y'a sɔrɔ an ma garijɛgɛ sɔrɔ k'a kalan. O sira dɔ ye jumɛn ye? Kɔrɔna complet a kalankan bɛ bila an ka téléphone kɔnɔna la. Ne kɔrɔna complet sɔn min k'i ka téléphone kɔnɔna la e ka écouteur ta k'o don i tulo la ka to k'a lamɛn. N'i y'a lamɛn bi ka dan yɔrɔ mun na sini i b'a ta o yɔrɔ la. Sunkalo bɛ taa ban wagati mun na ni Ala ka diɲɛ ye a b'a sɔrɔ i fana ye kɔrɔna bɛɛ lamɛn ka ban. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam maa mun bɛ alikɔrɔna kalan ani maa mun b'a lamɛn ko bɛɛ jɛnen don baraji la. A dɔ la kalankɛla ka sara bɛ caya ni lamɛnlikɛla ka sara ye yɔrɔ jumɛn na? Kalankɛla kɛla sababu ye k'a to lamɛnlikɛla ye lamɛnli mun kɛ a ye baraji mun sɔrɔ a ka lamɛn la Ala b'o ɲɔgɔn di kalankɛla ma. N'o tɛ kalankɛla ye mun kalan lamɛnlikɛla fana b'o baraji ɲɔgɔn de sɔrɔ. O la nin sira mun bɛ yen an ka kan ka hakili to a la. Alakira ka kumakan dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam fɛn mun bɛ mɔgɔ dɛmɛ o la kosɛbɛ o ye alikɔrɔna ye sun kɔnɔna la. Cogo jumɛn na? Alakira ko sallallahu alaihi wasallam n'aw dɔ la kelen sunnen don k'a ka se aw daw la. N'aw dɔ la kelen sunnen don a ka se aw ɲɛw la. Ko ka d'a kan maa mun bɛ a la n'ale ka sun donna a ma se a da la i ka sun m'i bali ka bɔ nkalon ma i ka sun m'i bali ka bɔ haramu baarali ma ko Ala mago t'i ka kɔngɔ minɛ n'i ka minɔgɔ laminɛ la. Fɛn mun bɛ mɔgɔ dɛmɛ k'i da bali ka bɔ kɔrɔfɔliw ma k'i da bali ka bɔ nkalon kumaw fɔli ma k'i da bali ka bɔ kuma fɔbaliw fɔli ma k'i tulo bali ka bɔ kuma lamɛnbaliw lamɛnli ma o dɔ ye alikɔrɔna ye. Ka d'a kan n'i yɛrɛ sogola ni alikɔrɔna ye da bɛ ka kɔrɔna de kalan o ye Ala ka kumakan ye. Da bɛ ka kɔrɔna de kalan o ye Ala ka dumuni kuna de ye. A bɛ komi n'Ala sigilen don dumuni kuna kelen kan a b'a Ala ka dumuni kuna in tila ni ɲɔgɔn cɛ la de bɛ k'i ta ta. Da tulo bɛ ka alikɔrɔna lamɛn o fana bɛ tulo sogola ka bɔ ko wɛrɛ lamɛnli ma. Ka d'a kan ni da tola ten a yɛrɛ ma fɔta t'a bolo mun ye ɲuman ye a bɛ juguman de fɔ. Ni tulo tola ten a yɛrɛ ma mɛnta t'a bolo mun ye ɲuman ye a bɛ juguman de lamɛn. Ni ɲɛ yɛrɛ fana tola ten a yɛrɛ ma yeta t'a bolo mun ye ɲuman ye a bɛ juguman de lajɛ. O la ni maa mun b'a yɛrɛ sogola ni alikɔrɔna ye i tulo bɛ na latanga i da bɛ latanga wa i ɲɛ yɛrɛ fana bɛ latanga. N'o kɛla i ka sun yɛrɛ fana latangani bɛ bɔ o kɔnɔna la. Nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn fisamantiw ye nin bɛɛ lajɛlen ye fisamantiya siraw ye jɔn ka kan ka mun labaara sunkalo kɔnɔna la ni alikɔrɔna ye walasa i ka se ka nin fisamantiyaw sɔrɔ. N b'a la deli Ala ka kɔrɔna ɲɛnama sunkalo ɲɛnamaya ko ɲuman nɔgɔya an ye ni alikɔrɔna ye ni a ka fisamantiya n'a ka se. An karamɔgɔ an ka waati ale bɛ ka sɛnsɛn ka se an bɛ fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ welewele kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin silamɛw ma ani silamɛw kana ka mun ni mun ta ka kalo in kunbɛn n'a ye min b'a to fasamantiya ni baraji ko minnu bɛ ye a kɔnɔna na walasa u ka se ka garijɛgɛ o la. An ka nin walanda mun ne walanda kurunin don hakililajigi fɛn dɔ n'a bɛ alikɔrɔna kan n'i ko k'i ka kuma alikɔrɔna kan sunkalo kɔnɔna la hali ni heure 2 dila e tɛ se k'a fɔ k'a fori ka se a dan na. Nka arabu ko ka zana dɔ la ko n'i ye kɔrɔyali kɛ hakilima ye k'a bɛ faamu sɔrɔ kɔrɔya kɔnɔna la. Ala k'an kɛ ka faamu sɔrɔ a kɔnɔ. O la kumakan laban mun bɛ n bolo o de ye ka alisilamɛ bɛɛ lajɛlen wele ka taga sunkalo in ɲɛnamayali ko ɲuman ma ni alikɔrɔna kalan y'a kɔnɔ. Ala ye kɔrɔna nɔgɔya maa o maa mun ye i kana to sunkalo ka don fewu f'i ka se ka kɔrɔna jigin a kɔnɔna la. Maa caman bɛ yen
ni sunkalo daminɛna tile fɔlɔ o bɛ dɔ k'a la tile filanan o bɛ dɔ k'a la tan fɔlɔ bɛ taa ban wagati min na sunɔgɔ bɛ giriya tan filanan bɛ taa ban wagati min na kɔrɔna yɛrɛ bɛ tunun o la sunkalo yɛrɛ bɛ taa ban wagati min na o b'a sɔrɔ ma hali kilancɛ sɔrɔ i bɛ kalandenw ye ta nin cogo la minnu yɛrɛ dɔɔnin kɛla i b'o ye ta nin cogo la sunkalo tile fɔlɔ i b'a sɔrɔ misiriw falen don kɔrɔna kalannaw bɛ fan bɛɛ nka sunkalo bɛ taa ban wagati min na i b'o ɲini ka sɛgɛn an kana to cogo si la nin k'an sɔrɔ ka d'a kan alakira ko sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bil khawatim o baaraw b'a laban de bolo i jilaja i ka programme bila i yɛrɛ la n'a y'a sɔrɔ sunkalo tɛmɛlenw na i bɛ deli k'a ban siɲɛ kelen de i jilaja k'a to ɲinan ta ka kɛ fila ye ka d'a kan sunkalo bɛ taa ka sigi waati ni waati a bɛ maa minnu sɔrɔ ɲɛnamaya la ɲinan san wɛrɛ a tɛna olu bɛɛ sɔrɔ yan e b'olu maaw cɛ la i jilaja k'a to nin ka k'i bolo i n'a fɔ i ka sunkalo laban don n'i ye nin minɛ i n'a fɔ i ka sunkalo laban ni Alahu Taala ka diɲɛ ye i bɛ cɛsiri mun k'a kɔnɔ n'a kɛla laban ye a fɔla banna i tɛ nimisa n'a yɛrɛ dun ma kɛ laban ye dɔ wɛrɛ mun bɛna d'i ma o bɛ dɔ fara i ka sara kan de o la an bɛɛ k'an jilaja k'an cɛsiri sunkalo in kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ an ka sunkalo laban don an b'an cɛsiri fɛn mun na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye alikɔrɔna ye k'a kalan k'a lamɛn ka taa tafsirikɛyɔrɔw la ka taa a lamɛnli yɔrɔw la ka taa kalanni yɔrɔw la nin mun filɛ nin ye an ka cɛsiri sira dɔ ye cɛsiri sira mun n'an bɛ baraji caman sɔrɔ a la k'a sɔrɔ n'an ma sɛgɛnba kɛ o la a ka kan tuguni an k'an cɛsiri sunkalo in kɔnɔna la duwawu la duwawu k'i yɛrɛ ye a kɛ alisilamɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma an ka jamana bɛ lahalaya mun na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn basigibaliya mun bɛ jamana kɔnɔ fɔnkɔɲɔgɔnya mun bɛ jamana kɔnɔ fitinɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko duwawu ni latigɛ o bɛ ɲɔgɔn cɛ o bɛ ɲɔgɔn fifa ka taa yan o bɛ ɲɔgɔn fifa ka taa yan o bɛ ɲɔgɔn fifa ka taa yan k'a bɛ taa laban duwawu bɛ na latigɛ da duguma o kɔrɔ ye jumɛn ye latigɛ jugu bɛ se ka latigɛ masa Taala bolo ka jɔn dɔw lajarabi nka o ka duwawu sababu la Alahu Taala bɛ latigɛ jugu in kɔsegin fitinɛ minnu ɲɛsinnen don an ma fɛn mun bɛ se k'a cɛ ka bɔ an ka girimaba ye duwawu de wa duwawu fana jaabi wagati ɲuman o ye sunkalo kɔnɔna de o de kosɔn Alahu Taala ye sunkalo jigili kɔnɔna jigini kɔfɔ sunkalo kɔnɔ yɔrɔ mun na aya mun nana da o kan a ko wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ko ni n ka jɔn ye ɲininka n kibaru la fɔ n ka surun o la o dɔnnikɛlaw k'a fɔ ko nin kuma in fɔli nin yɔrɔ la a bɛ fɛn fila jira a fɔlɔ ye jumɛn ye anna da'wata sa'i mustajaba ko sunbaatɔ ka duwawu ka jaabilen don wa da'wata qari'il qur'ani mustajaba kɔrɔna kalanna fana ka duwawu jaabilen don ka d'a kan sun ni kɔrɔna kofɔli yɔrɔ la Ala ye duwawu jaabi tugu o la o la o b'a jira k'a fɔ duwawu jaabi wagati sunkalo kɔnɔna ye o la an k'an jilaja duwawu kɛli la n b'a la deli Ala ka sunkalo kalo in don an kunna hɛrɛ la Ala ka barika don an ye a kɔnɔna la Ala k'an dɛmɛ a bato kɛko ɲuman na a tiimɛ ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an ye an bɛna bato minnu k'a kɔnɔ Ala k'a bɛɛ kɛ bato minɛlenw ye maa minnu bɛ yen n'Ala ma olu garisɛgɛ don ɲinan t'a la n'o n'an ye salon taw kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a la deli Ala ka hinɛ o la Ala ka yafa k'o ma Ala k'o kaburu nɔrɔya Ala k'an ka jamana basigi Ala ka labanko ɲuman di an ma k'aw yɛrɛ fɔ ka waliman dɔn k'Ala deli Ala ka barika don a ka baaraw la Ala k'a bolo mɛn baara in na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. an b'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ daminɛ na k'a fɔ ani an karamɔgɔ a Sheikh Usman Salih Tarawele an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo a ye fasamantiya caman fɔ an ye kuranɛ kan ani sunkalo la silamɛ ɲuman ka kuranɛ kalan nafa minnu b'a la ani an kana ka wuli ka jɔ minnu k'a la a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma fɛn de don a lamɛnni ko tɛ an ka minɛ ka baara kɛnɛ a b'an nafa o la waati n'a korun kama a ye an bisimila an mago bɛ min na ko a y'o fɔ wa a ka kan fana an fana k'o ta k'o ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen ka kɛ a lamɛnba ye bɛɛ ka kɛ a matarafaba ye sabula nin ye olu jɔyɔrɔ ye o la an bɛ dugawu k'a ye an ye ɲinanta kɛ hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ an ka n'a kɛnɛma sɔrɔ a ye nin kɔrɔfɔ minnu fɔ a bɔra dɔnni min na Ala ka dɔ fara a kan Ala ka kisi Ala k'a tanga nin waati n'an bɛ foli ta k'a lasigi aw ma nin waati n'aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛkɔrɔlaw la jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an bɛ dugawu kɛ sunkalo in a timiniko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye ka Ala subhanahu wa ta'ala deli an ka jamana basigi ani bɛn Ala k'a sabati a kɔnɔ ka foli ni waleɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 السنة دي
Thank you.